Malizoom.net filɛbaw Malizoom.net lamɛnbaw Malizoom.net kalanbaw an ka foli bɛ aw kelen kelen ye. Ni ye Malizoom.net a directeur de publication Seydou Sila maraka fama ni ale kunkan ye. An ye layidu taw ye k'a fɔ poyi kɛnɛ tɛmɛlen kɔ k'an bɛ ziiri kɛnɛ fɛnɛ sigi aw ye Malizoom.net sanfɛ. Layidu ka gɛlɛn, layidu an b'a timɛ. An ye ziiri kɛnɛ sigi k'a tɔgɔ da Fanta ka ziiri kɛnɛ. Fanta ka ziiri ka ɲɛsin den tanu ma yaasa an bɛ ka ɲinɛ ladamu minnu kɔ hakili jigin bɛ se ka kɛ olu la cogo min na ka ɲɛsin den tanu ma. Fanta Sidibe ale ye maraka fama ka dɛmɛbaa ye a ka baaraw kɔnɔna na Malizoom.net sanfɛ. Bi a bɛna kuma ziiri min kan o ye ko min tɛmɛra warabilenw ni wuluw ni ɲɔgɔn cɛ. Ladilikan min bɛ bange o kɔnɔ denmisɛnninw ye o de ye k'a fɔ suyɛli man ɲi denmisɛnnin kana suyɛli kɛ. Fanta ale ye ziiri in kumakan ta. Ne Seydou Sila maraka fama ne ye a labɛn aw ye k'a bila Malizoom.net sanfɛ yaasa a bɛ se ka aw den tanu bila u ka lamɛn cogo min na a k'u ɲɛnajɛ an ka laɲini o ye. Bi ziiri o filɛ nin ye. Fanta Sidibe filamuso i n'i ka denmisɛnninw kɛnɛ b'aw bolo. Ziiri Namo. ɲɛni ta ka nin da warabilenw na. Warabilenw de tun bɛ to ka taa mɔgɔw ka di ŋunu bɔ. Aw bɛ di ŋunu dɔn wa? Ŋunu mɔgɔw b'a dilan sisan nɔ a bɛ dilan ni segi de ye. U bɛ taa bila yiriju sanfɛ. O la diw fana bɛna don a kɔnɔ ka di da a kɔnɔna na. N'a fara di la u bɛna jigin ka taa n'a ye. O de ye ŋunu ye. N'u taara u ka ŋunu da k'o sigi yiri sanfɛ. Warabilenw fana bɛna n'o ŋunu fara u bɛna o jigin ka taa n'o ye ka t'o dun. N'u nana o ŋunu jigin sisan u b'o da mɔgɔ min kun o tɔgɔ de ye nakita ye. N'u ye di ŋunu jigin sisan n'u y'a da nakita kun u bɛ taa fuga kɛnɛ ba dɔ bɛ kungo kɔnɔ u bɛ taa fuga kɛnɛ in de la ka taa ŋunu in ci yen nɔ ka u ka di dun. N'u bɛ ka taa fuga kɛnɛ na sisan u bɛ dɔnkili min da nakita kɔ aw b'o dɔnkili dɔn wa? N'an ko dɔnkili da m'o dɔnkili da a bɛ kɛ i n'a fɔ aw kun b'o yɔrɔ la yen nɔ. U ye dɔnkili da daminɛ sa ka tɛgɛrɛ fɔ tɔw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ. Duman bara bɛ nakita kun o tɛ ci ni fugaba tɛ. Duman bara bɛ nakita kun o tɛ ci ni fugaba tɛ. Duman bara bɛ nakita kun o tɛ ci ni fugaba tɛ. Duman bara bɛ nakita kun o tɛ ci ni fugaba tɛ. N'u sera fugaba la o la u bɛ di ŋunu jigin sisan nɔ u ka sɛfuba u bɛ to ka di ta dɔɔni dɔɔni k'o daw tigɛ u b'o dun fo k'u fa. Don o don u bɛ taa mɔgɔw ka di ŋunu jigin ten tɔ sa u nana t'o de la ka t'o la ka t'o la dɔ de nana sɔmi sisan nɔ o ko ne bɛna ko kɛ warabilenw na nin sen in fo k'u sa u tɛ ne ka di ŋunu jigin bilen ka taa n'a ye. O fana filɛ ka ŋunu belebeleba dilan k'o kɔnɔna fa wulu la tɛntɛntɛn. Wulu dun ni warabilen ɲɛ o tɛ se ka kɛ naani ye ka t'o da yiri sanfɛ. U nana t'u ka yala yala la sa u nana o di ŋunu in ye sanfɛla la u ko nin ye di ŋunu belebeleba ye sanfɛ ne n'an ye nin jigin an bɛ san kelen kɛ ka nin di dun an tɛ tila nin na. U kɛlen k'o fɔ sa u tugura ɲɔgɔn ka t'o ŋunu jigin k'o da nakita kun ka fugaba sira minɛ sa u kɛlen ka fugaba sira minɛ u bɛ ka dɔnkili da nakita kɔ u bɛ dɔnkili da u bɛ tɛgɛrɛ fɔ. Duman bara bɛ nakita kun o tɛ ci ni fugaba tɛ. Duman bara bɛ nakita kun o tɛ ci ni fugaba tɛ. Duman bara bɛ nakita kun o tɛ ci ni fugaba tɛ. Duman bara bɛ nakita kun o tɛ ci ni fugaba tɛ. U nan'u t'o de la k'u t'o la sa u tatɔ warabilen kɔnɔmani dɔ de nana wulu dɔ kukala ni ŋunu wo fɛ. O sɔmina o ma sɔn ka fɛn fɔ mɔgɔ ɲɛna o sina ka fɔ tɔw ɲɛna ten tɔ ne bɛ taa bin na ka na. O ko k'ale bɛ taa bin na ka na tɔw dimin'o kɔrɔ ko yɔrɔ e ka ko de bɛ tan tɔ an mana fɔ k'an bɛ taa an ka di dun na ka ban dɔrɔn i b'a fɔ n bɛ taa bin na n bɛ taa bin na n'i taara bin na kɔni an b'a dun k'i to. O fana ko awɔ n'aw sera yen nɔ a k'a dun n'a tɔ tora a b'a bila ne ye nka n'a tɔ ma to fana a y'a bɛɛ dun n bɛ taa bin na ka na ni n seginna ka min to o de dun. O bolila ka don tu la kabini o donna tu la yɔrɔ min o taara fo yɔrɔ jan walasa wulu kana ale ye cogoya min na o bolila ka taa fo yɔrɔ jan. O taalen sa u nana tugu ɲɔgɔn kɔ sa u bɛ dɔnkili da la kɔni ka taa sa u kɔntaninba f'u b'u panpan. Duman bara bɛ nakita kun o tɛ ci ni fugaba tɛ. Duman bara bɛ nakita kun o tɛ ci ni fugaba tɛ. Duman bara bɛ nakita kun o tɛ ci ni fugaba tɛ. Duman bara bɛ nakita kun o tɛ ci ni fugaba tɛ. U nana se fugaba la sa u kɔntaninba u y'u jɔ sa dibara kɔni bɛ nakita kun sa
u ka chef ba y'u ɲininka aw b'a fɛ an k'a kɛ cogo di sisan an ka ŋunu jigi an bɛ deli k'a kɛ cogo min kɔrɔlen an k'a kɛ ten wa walima naki taga sigi cɛ ka bɔ a kɔrɔ k'a ci duguma ten tɔ min mana min sɔrɔ k'o dun n'o tɛ nin diŋunu in ka bon cogoya min na tan tɔ kɔni bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ nin na u ko an k'a kɛ cogoya min a naki taga sigi cɛ ka bɔ a kɔrɔ k'a foron duguma n'a cira o la min mana min sɔrɔ o b'o dun n'o tɛ nin tɛ se ka tigɛ ka dan tigɛ an pereselen don cogoya min na bi n'an ko k'an b'o kɔnɔ wala a ti ɲɛ an b'an bolo ɲimi o kɛra yɔrɔ min na u bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ naki ta i cɛ ka bɔ a kɔrɔ naki ta i cɛ ka bɔ a kɔrɔ naki ta fana sisan k'i cɛ ka bɔ diŋunu kɔrɔ k'o ci dugu la po o ci dugu la wulu de sina ka bɔ ka kɛ ka fan bɛɛ fa tɛ wulu bɔlen wulu de ye warabilen ninnu minɛ wulu fila bɛ jɛ warabilen kelen na tellement que wulu kun ka ca cogoya min na ka warabilen ninnu bɛɛ kangari fugaba kɔnɔ ye k'u bɛɛ su fili fugaba kɔnɔ yen nɔ warabilen kɔnɔmani min bolila sa ka taa o jiginnen o den de cayara sisan nɔ o de kɛra sisan warabilen ye n'o tɛ o wagati o wulu ye warabilenw si latunu k'u ban pewu kabini o kɛra sa warabilenw ye mɔgɔ ka diŋunu to yen mɔgɔw lafiyara o la o de kama sonyɛni man ɲi fɛn o fɛn n'a ma d'i ma kana maga a la sonyɛni man ɲi dɛ n'i tora sonyɛni na don dɔ la kɔni a bɛ k'i bolo kojugu ye parce que u yɛrɛ b'a fɔ ko don bɛɛ zon ta ye ko don kelen fɛntigi ta ye n'i minɛna don o don kɔni o y'i ta tiɲɛnen ye dɛ sonyɛni man ɲi a kana sonyɛni kɛ a y'a mɛn ni mɔgɔ min ma fɛn min d'aw ma dɔrɔn a kana a ta a y'a mɛn n y'o ziiri ta yɔrɔ min n y'o bila yen. aw bɔra sisan ka Fanta Sidibe k'ale ka ziiri kɛnɛ de lamɛn malizoom.net sanfɛ an ye ziiri kɛnɛ sigi k'a tɔgɔ da Fanta ka ziiri kɛnɛ Fanta ka ziiri ka ɲɛsin den tanuw ma yansa an bɛ ka ɲinɛ ladamu minnu kɔ hakili jigin bɛ se ka kɛ olu la cogo min na ka ɲɛsin den tanuw ma Fanta Sidibe ale ye maraka faama ka dɛmɛbaa ye a ka baaraw kɔnɔna na malizoom.net sanfɛ a kumana ziiri min kan bi o ye ko min tɛmɛra warabilenw ni wuluw ni ɲɔgɔn cɛ ladilikan min bɛ bange o kɔnɔ denmisɛnninw ye o de ye k'a fɔ sonyɛli man ɲi denmisɛnnin kana sonyɛli kɛ Fanta ale ye ziiri in kumakan ta ne Seydou Sila maraka faama ne ye a labɛn aw ye k'a bila malizoom.net sanfɛ yaasa a bɛ se ka aw den tanu bila u k'a lamɛn cogo min na a k'u ɲɛnajɛ an ka laɲini y'o ye an b'a fɔ aw ye aw ni ce a lamɛnli la aw k'an bɛn don wɛrɛ ziiri kura kɛnɛ kan.